alamisa ye kalo tile 22 sanba 2025 kunnafoni waati sera a y'aw bisimila. Kunnafoni daminɛ la bi an ka camancɛ fanga jamana ɲɛmaa ni o ye général d'armée Asimi Goita ye, an ka gouvernement ɲɛmaa ni o ye général Abdoulaye Mayiga ye. O tun bɛ ministres ka sigili o la kunun ni o bɛnna mɛ kalo tile 21 ma san 2025 sigili yɛrɛ kun bɛ fɛn min kan o de ye an ka ministre bɛ ni a ɲɛsinnen bɛ an ka jamana ni jamana wɛrɛ kɔɲabɔ olu ɲɛnabɔli ma. Ale y'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye anw ka jamana ye marisi kalo tile 10 tɛmɛnen san 2025 ale kɔni ye bolonɔbila kɛ sɛbɛnna min ni a kɛra Lomekaw fɛ Lome ale ye Togo o jamana ye. Mali ni Banque Ouest Africaine de Développement ni o ye BOA olu ni ɲɔgɔn cɛ o ye bolonɔbila sɛbɛn kɔni ni ka o kɛ bolonɔbila sɛbɛn min kɔni a bɛ tali kɛ sefa wari miliyari 30 ka o kɔni juru don anw ka jamana o la walasa ka se ka kuranko ka ale sabati. Général de brigade Dauda Dambele ni ale armée de l'air ale kɛra Mopti gouverneur kura kɔni min n'an ka camancɛ fanga jamana ɲɛma ni o ye général d'armée Asimi Goita ye. A sigira kunu conseil des ministres ye ale senfɛ. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko a kɔni ye général de brigade Abassa Dambele ka o de kɔni nɔ labila min ni ale kɔni bɛ nin jɔyɔrɔ in na kabi san 2020. An bɛ taa Burɛmukaw olu fɛ yen nɔ. Burɛmu camancɛ kalanso min bɛ yen nɔ ni ale bɛ wele ko Aïssata Alassane Cissé ale kalanso in yɛrɛ kɔni ye Jibondo ni ka o sɔrɔ. Jibondo min ni a baaraw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kolomo kari la dɔgɔkun daminɛ in yɛrɛ kɔni na fɛn min ye Burɛmu maire kɔni ale fɛ ni Jibondo in yɛrɛ musaka kɔni bɔra UNICEF ale de kunna ala ni Burɛmu n'a lamini maire kɔni ale ka cɛsiri kɔni fɛ fɛn min ye kalanso in ɲɛmaaw ye olu y'a yira k'a fɔ ko ni Jibondo in kɔni bɛna kɛ sababu ɲumanba de olu ma ka sababu kɛ jiko gɛlɛya min kɔni bɛ olu kan o bɛna wuli ka bɔ yen. An bɛ taa Baginedakaw olu fɛ yen nɔ commissariat min bɛ Yirimajɔ ale ɲɛmaaya kɔni bɛ Modibo ka jara bolo a ye wele lase muso dɔ ma ni ale si bɛ t'i jɔ san 38 na wele kɔni lasera ma ko min na o de ye ko marifa kɔni 6 o yera a ka bolo kɔni kan hali n'o y'a sɔrɔ a y'a yira k'a fɔ ko marifa in kɔni tun ye ale furucɛ min tayana o ka tiɲɛ de kɔni tun ye marifa ninnu ye hali n'a sɔrɔ a kun ye i mako bɔ a la nka sigana talen don ka u sɛgɛrɛ ko n'a sɔrɔ ko u kɔni tun sen tɛ binganiwale tigilamaw olu sena. Fɛn min ye an ka jamana ɲɛmaa ka pankuru sanni ye ka taa se fintigilakaw olu ka minɛnw kɔni sanni ma a kiriw olu bɛna daminɛ bi mɛ kalo tile 22 san 2025 hali n'a sɔrɔ kiriw kɔni tun jɔlen don fɔlɔ kiri ninnu yɛrɛ kɔni dabɔkun ye fɛn min ye o de ye yuruguyuruw kɔni taara ni minɛn ninnu kɔni sanni na san 2014 o wagati sefa wari miliyari 130 bɔɲɔngo olu de kɔni yurugura fɛn min ye ministre kɔrɔ 9 olu welela ka taa se fintigilakaw ni sɔrɔbosoba dɔw kɔni fɛnɛ ma u bɛɛ lajɛlen welelen don kirin kɔni ale senfɛ kirin yɛrɛ kɔni ale tun ɲɔngirila san 2024 wagati a baaraw kɔni u bɛna daminɛ hali n'o y'a sɔrɔ ministre kɔrɔ min bɛ yen nɔ ni ale kun ɲɛsinin bɛ sɔrɔ koɲɛw ma ni o ye madame Buhari Fili Sisogo ye n'ale kɔni bɛ dɔgɔtɔrɔso la nin wagati in na k'a sababuya kɛ a ka kɛnɛya kɔni o ma basigi kosɛbɛ baara caman kɔni yɛlɛma donna olu la. An bɛ taa kɔkan kibaru la an bɛ taa Burkina Faso kaw ka jamana o kɔnɔna la u ka jamana ɲɛmaa ni o ye capitaine Ibrahima Traoré kunun mɛ kalo tile 21 san 2025 ale bisimilala kosɛbɛ Bobojulasokaw fɛ yen nɔ min ni a taara tile 2 bɔli la yen nɔ ni a bɛna baara dɔw ka olu sigi sen kan ka dɔw yɛrɛ kolomo kari ni dɔw bɛ tali kɛ haut passant kan ka taga se baara yɔrɔ ma ni o ye clédu ye ale ni fɛn min ye ka sɛnɛkɛminɛnw ni ka olu di ani ka tila tuguni ka Sɔmɔkolo usine na ka o birikiden fɔlɔ ni ka o fɛnɛ kɔni ka o da. An bɛ taa Senegalikaw ka jamana o kɔnɔna la Senegal la ministre ɲɛma ni o ye Ousmane Sonko ye ale tun bɛ Burkina Faso kaw ka jamana o kɔnɔna la min ni a ye dakuruɲɛ damadama fɔ olu ka jaso kɔni o la a dakuruɲɛ damadama o bɛ tali kɛ ka fɔ ko yanni san 2025 laban cɛ ni u bɛ juillet kalo o kɔni ma o b'a sɔrɔ kɔkan finitigila ka foyi tɛ olu ka jamana o kɔnɔna la bilen.
ka kunnafoni datuguni Centrafrique jamana o ye décembre kalo san 2025 o bena kɛ olu ka jamana ɲɛma kalafili o ye dɔgɔkun laban in kɔni ale la parti unir olu kɔni y'u ka congrès ni ka o kɛ u bɛn'a kan ka fɔ k'u ka ministre ɲɛma kɔrɔ ni o ye Henri Marie Dondra ye ale kɔni bena kɛ olu ka cɛbɔ ye hali n'o y'a sɔrɔ sigana kɔni na ko fɛn min ye ni ministre kɔrɔ in ye ale dɔgɔkɛ fila kɔni minɛnen don ni ka u datugu ni wagati in na a bɛ kalo 6 kɔni o bɔɲɔgɔnbɔ caman y'a yira k'a fɔ ko n'a sɔrɔ ko olu ka datuguli kɔni tɛna kɛ baasi ye a ka kalafili kɔni ɲɛmaya kɔni o la k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko Henri Marie Dondra ale kɛra ministre ɲɛma ye san 2021 juin kalo o la ka taa se février kalo san 2022 ni ne bɛ dansigi an ka bi kunnafoniya la aw ni ce aw ka lamɛnliko ɲuman na aw k'an bɛn don n'a nataw la kunnafoni kuraw olu kɛnɛ kan